Tigɛra nin ye parti filanan ye wala an bɛ an sigikun dafa video tun tigɛra wala an bɛna parti filanan k'a la bi ye le 4 septembre 2000 octobre 2023 bi ye mercredi le 4 octobre 2023 an tun ye video daminɛ mais video tigɛra an bɛna segin a kan tuguni a b'a partager maximum an tun bɛ faransi ka côté de la faransɛ yɛrɛ bɔra ka faransɛw accuser i y'a faamuya b'a la u bɛ ka bingali min kɛ afiriki kan u bɛ ka tɔɔrɔ min ta ka ɲɛsin afiriki ma faransɛ muso bɔra i y'a faamuya b'a la ka faransi ɲɛmɔgɔw k'u jalaki kosɛbɛ u ka nkalon tigɛ n'u ka bingali n'u ka sonyɛni n'u ka juguya k'a bɛɛ lajɛlen fɔ faransɛw ye an bɛ segin o yɔrɔnin kan an bɛ sɔrɔ ka kuma tɔ laban a ye muso lamɛn dɛ muso bɛna min fɔ faransɛw ma parce que n'anw kuman'u kan aw t'u fɛ dɛ a bɛ k'u kɛlɛ de an ni diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na donna ta or que an bɛ k'u sɔn de fɔ an bɛ k'u jogo de fɔ o bɛ ka kɛwale min ta ka anw sɛgɛrɛ an bɛna sigi k'o de lakali anw tɛ nkalon da mɔgɔ si la muso bɔra ka min fɔ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an k'o lamɛn an bɛ sɔrɔ ka bɔ yen joona joona ka video laban kɔ. Aujourd'hui dans les pays d'Afrique. Tous les mensonges qu'on vous raconte à la télévision, s'il vous plaît, n'en tenez pas compte. Mais le plus important aujourd'hui, ce que je demande au peuple de France, c'est de prendre conscience et de vous solidariser, les amis, de vous solidariser. Parce que si vous aidez l'Afrique, vous vous aidez vous-même. Et vous sauvez vous-même et vous sauvez aussi vos enfants. Il y a des choses dans lesquelles on ne croit pas tant qu'on ne les voit pas. C'est bien dommage. Et aujourd'hui, il y a des personnes qui avertissent les autres, s'il vous plaît, faisons quelque chose ensemble, tous les uns les autres. Nous devons nous investir. Nous devons nous sentir impliqués. Nous devons nous sentir concernés parce que ça nous concerne vraiment tous. On ne peut pas se dire j'habite à l'autre bout du monde, ça ne me concerne pas, je m'en fous. C'est pas vrai, ça va venir jusqu'à chez vous. Ce sont les prophéties. C'est des choses qui sont programmées par les lois divines. C'est l'histoire qui est en train de se faire aujourd'hui. Nous devons soutenir les peuples africains qui aujourd'hui essaient de se tirer du joug de l'Occident et particulièrement de la France, les amis. Parce qu'aujourd'hui, l'État français ne veut pas lâcher les 14 pays qui ont soi-disant gagné leur indépendance en 1960, mais depuis, aujourd'hui en 2023, elle continue à contrôler tout ça. Voilà, an bɛ muso lajɔ yan parce que an tun y'a kumakan joué video fɔlɔ la mais video tigɛra n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala faransɛw yɛrɛ de bɛ ka bɔ bi k'u ka ɲɛmɔgɔw accuser k'u ka ɲɛmɔgɔw nɛni o bɛ ka min da afiriki kan faransɛw yɛrɛ de bɛ ka bɔ ka lakali faransɛ ɲɔgɔnw ye faransi bɛ ka nkalon min tigɛ faransɛw ye faransi tiɲɛ kalama o bɛ ka bɔ bi ka sanfɛ jigin ɲɛmɔgɔw kan o bɛ baara min na afiriki ka taa faransɛw ye n'an bɛ se tiɲɛ tɔgɔ ye ko Ala tiɲɛ bin cogo kan nkalon mana san kɛmɛ kɛ boli la don dɔ la tiɲɛ b'a lajɔ a tiɲɛ de ye nkalon lajɔ sisan n'a fɔra ko faransi pɔpɔ kɔ k'a fili ka kɛ baara o de bɛ tiɲɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle Ibrahim Traoré ale fana ka député dɔ y'i to assemblée kɔnɔ ka jamana dɔgɔya ka jamana nɛni ka jamana de bɛ bɔ a la ale de sigilen filɛ nin ko sɔrɔdasiw tɛ foyi la Ibrahim Traoré ninnu tɛ se foyi la Burukina bɛ ka jeni nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka kɛ a ma kuma fɛ u taara minɛ i y'a faamuya la assemblée kɔnɔ ka marifa d'a ma ale bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a ka marifa ta ka taa ale min bɛ se ka Burukina jɔ ale bɛ se ka Burukina kɛlɛ u taara n'a ye kɔlɔnfɛla la ka marifa d'a ma ale de filɛ nin n ka cɛ belebele jamanja fo k'a wasi marifa cikan dɔrɔn ka cɛ a ye bo ka kusi kɔnɔ nin de y'a kɛ cogo ye ni Asimi tun sera ka kɔji ninnu kɛ nin kɛcogo la ka fasoden jugu bɛɛ minɛ terroriste fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ minɛ ka taa n'a ye kɔlɔnfɛla la k'u kɛ nin cogo la an tun bɛ lafiya parce que terroriste bɛ ɲini ka caya Mali kɔnɔ dɛ jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ko CDR a tɔnden bɛɛ tɛ dɛ nka a fanba bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ terroriste bɛ ka dɛmɛ bi Mali kan walahi n bɛ n kali Ala la Ala min ka bon n ka kali ma CDR tɔnden dɔw bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ o bɛ ka terroriste bɛ Mali kan wala foyi bi terroriste ka se sɔrɔ Mali kan ni Asimi Musa ko ka arabe bila WhatsApp groupe kɔnɔ k'a fini bɛ ka taa n'o ye kɛlɛ la k'aw ji min ninnu i y'a faamuya bala caman caman de bɛ yen u bɛɛ bɛ ka kɛ terroriste ye bi Ibrahim Traoré min kɛ u ka député la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ o de ka docteur dɔ minɛ u ye sɔrɔsi dɔ fana minɛ kɛ cogo la filɛ député filɛ k'i sigi da baarabadenya ka taa la a tɛ Mati Modibo Kɛlɛ k'i sigi ka faso buja a tɛ Mati Modibo Kɛlɛ tuguni n'i ye Burukina dɔgɔya ka sɔrɔsi nɛni i bɛ minɛ ka taa n'i ye kɛlɛkɛyɔrɔ la walahi i bɛna dɔgɔya ka min kɛ bɛɛ de bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la
k'a lajɛ tellement que a b'a dɔn ça que tellement que gɛlɛya bɛ yen a ka duloki bɛ wasira ka duloki bɛ ɲigi wa bataraden bɛɛ dalen bɛ capitale de la ka jamana lagosi wari misɛnnin bɛ d'u ma dɔrɔn u b'u sigi ka jamana lagosi mais Burkina bilahi bɛɛ b'i kuma fɔ cogo dɔn ye parce que n'i taara kɛlɛkɛyɔrɔ la ni terroriste ye kisɛ di nun fɛ bilahi i bɛ hakili sɔrɔ ala ka barika don Ibrahim Traoré la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Kasim Traoré comment ça s'appelle Kasim Tapo Kasim Tapo anw y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ya ko Kasim Tapo man ɲi ko zon don a tɛ ala dɔn a tɛ kira dɔn a tɛ maloya wari bɛ sɔrɔ cogo cogo cɛ bɛ wari ɲini o cogo la Bazoum ka avocat tun ye Kasim Tapo ye n'o tun fɔra aw ye aw bɛ da la Bazoum tun ye terroriste ye Burkina comment ça s'appelle Niger nafolo a y'a bɛɛ suɲɛ Bazoum tun bɛ Faransi ka baara la an y'a fɔ aw ye ko Kasim Tapo nin ko fasoden ɲumanw tɛ Mali cibagaw de nafolo minnu b'u bolo nafolo sanuma tɛ n'an y'o fɔ a bɛ bɔ kana ko ale tun ye bateau ne de ale tun ye bateau bolila de ale tun ye kulun bolila de ale tun ye Faransi a donna ta bɔra ta Faransi bateau bɛ du bolo yan Faransi président tɛmɛ du bolo yan ne du fila di Kasim Tapo ma yan du saba mun de b'o di Kasim Tapo ma Faransi faso nafolo de sɔnna Bacili y'a fɔ 16 milliards détourné ka Kasim Tapo ye wa Kasim Tapo tɔgɔ ta ye Niger fana mun de bɛ Kasim Tapo tɔgɔ c'est Niger parce que gâteau tun bɛ ka tila ye Niger ça ni Niger nafolo jiginna trésor kɔnɔ dɔrɔn Bazoum b'a fɔ sugu a bɛ di den langolow ma i y'a faamuya bara sira tɛ sɔrɔ kɛnɛ tɛ sɔrɔ Niger courant ko Bazoum mako tun t'o la wari bɛ don dɔrɔn tellement que Kasim Tapo ninnu y'a ko wari bɛ sɔrɔ yen Bazoum y'a faamuya bara mako tɛ Niger la wari bɛ jigin dɔrɔn a b'a di denkolo ma Kasim Tapo ninnu tɛ Bazoum ka avocat ye an ka journal Gawusu lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se o an ye kuma fɛn fɛn fɔ ninnu ma bilahi an b'u dɔn de journal Gawusu Bazoum avocat b'a bolo aw ka cakina ye ko malien dɔ b'a cɛla n'o ye le malien Kasim Tapo k'a b'a avocat kun cɛla ma dɔ kɛ ko k'a petit don ko fɛn kɛ Niger yɛrɛ caution ye cogoya ani atteinte Damakari complot contre l'autorité de l'État ka bɛn min tigɛ ani arrestation u bɛ mɔgɔw minɛ o fɛn tɛ sira ko baara min ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ Bazoum yɛrɛ bɛ bolo la min avocat ninnu farala ɲɔgɔn kan i b'a ye Kasim Tapo b'a la n'o ye Amady Kasim Tapo maître Jean Catelin ancien bâtonnier de Paris ale fana b'a la maître Kasim Tapo b'a la ancien bâtonnier ancien bâtonnier de Bamakɔ ale fana b'a la ministre fana don maître Lubin Ntumbe ancien bâtonnier de Libreville ale fana b'a la i b'a ye tuguni fɛn min c'est Kadi Dominique ale fana la n'u la yira ko kulu farala ɲɔgɔn kan ka se ka plainte la don ko fɛn ka kɛ Bazoum na a fɛn ka kɛ mɔgɔ minɛ bɛ kɔnɔ an bɛ ka bɛn bɛɛ min ka tigɛ ko o ma jɛn n'a ye voilà Kasim Tapo ninnu de taara plainte don ko Bazoum minɛ k'olu ma jɛn n'a ye ko mɔgɔw bɛ ka minɛ cogo min na comment ça s'appelle Niger kɔnɔ k'olu ma jɛn n'a ye parce que o karinan bɔnna ka Bazoum to yen ka tun bɛ sɔrɔ ka Bazoum to yen Niger nafolo tun bɛ taa ka tila o ni ɲɔgɔn cɛ o nafolo min tigɛtɔla filɛ Kasim Tapo ninnu ma content a taara plainte don k'olu ma jɛn ni Bazoum ka minɛli ye an bɛ min fɔ Abdramane Tchani Niger président kɔrɔ min bɛ yen transition président plainte don Kasim Tapo ninnu kama u tɔ yera Bazoum dɛmɛli la u tɔ yera Niger lesi la ye i y'a faamuya faso nafolo Niger nafolo fɛn fɛn burujara Kasim Tapo ninnu tɔgɔ yera la tipo u tɔgɔ yera la an bɛ min fɔ Abdramane Tchani plainte don Kasim Tapo kama jama Ibɛri Kulubali o bɛ boli la mais Kasim Tapo bɛ Mali kɔnɔ plainte don a kama kun jumɛn na u kɛra Bazoum ka avocat ye parce que Niger nafolo tun bɛ suɲɛ ka di u ma gâteau bɛ se ka dun Niger nafolo fɛn fɛn suɲɛna Kasim Tapo ninnu sen b'a la o y'a dun fana an bɛ min fɔ Abdramane Tchani plainte don n'i ye plainte don Assimi ninnu b'a minɛ ka d'i ma n'i ye plainte don Kasim Tapo kama bi walahi hali ninnu bɛ Kasim Tapo minɛ ka d'i ma parce que Niger Burkina Mali a bɛɛ kɛra kelen ye bi lien de b'a ni ɲɔgɔn cɛ bi i y'a faamuya bala an bɛɛ kɛra kelen ye an b'a ɲini Niger ka bɛɛ fɛ ni vidéo sɔrɔ ko président ka plainte don Kasim Tapo kama mun de bɛ e bɔ Mali la ka t'i kɛ Bazoum ka avocat ye parce que o bɛɛ y'a zon dama kelen o bɛɛ y'a zon kelen de wari bɛ sɔrɔ Niger président ye zon de ye u taara fara o zon ɲɔgɔn kan ka Niger nafolo ka bɔ u ja e masa hali nin fɔ ko nin cɛkɔrɔba ye ala dɔn a tɛ kira dɔn ye wa an bɛɛ t'a la u jɔ aw tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya ni kumana o bɛ dɔn réseau sanfɛ fo Kasim Tapo de bɛ bana kun tɛgɛ ni kumana réseau sanfɛ ni e ni ala na kɛ Kasim Tapo ni danbe bɛ yen
e kan ka kɛ Bazoum ka avocat ye wa ni tiɲɛ bɛ ni hɔrɔnya bɛ yen Kassim Tapo man ka kɛ Bazoum ka avocat ye mais n'an bɛ taa an bɛ se dɛ an b'a ɲini Niger population fɛ a ye wuli ka i y'a faamuya b'a la ka fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni ye walasa plainte bɛ se ka don ni mɔgɔ kɔfɔlen nin kama an ka mɔgɔ caman de tɔgɔ taara ye Niger liste la Zonbugulaka fɛn fɛn ni Assimi ninnu nana k'u bɛɛ gɛn a min ninnu bɛ boli la Boubou Cissé fɔlɔ de tun bɛ Niger Cɛma Iber Kulibali ninnu olu bɛɛ tun ye Bazoum ka conseil zone ka taa kɛ zone ka conseil o jamana bɛ jɔ cogo jumɛn Kassim Tapo fana taara kɛ zone ka avocat ye o b'a yira k'a fɔ hali Yada Agali ninnu c'est que ninnu bɛɛ ka avocat de ye Kassim Tapo ye Yada Agali o comment ça s'appelle Amadou Goufa ninnu o i y'a faamuya b'a la hali Furahunɛ u bɛɛ ka avocat de ye Kassim Tapo ye c'est à dire que cɛ tɛ mɔgɔ si dɛmɛ ni kojugukɛlaw tɛ a tɔgɔ tɛ ye foyi la ni manamanako tɛ an y'a fɔ yan ko danbe t'a la o a Kassim Tapo zon bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kojugukɛla bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Kassim Tapo de bɛ k'a bɛɛ ka avocat ye parce que Kassim Tapo yɛrɛ ye mɔgɔ lankolon ye a fana ye zon ye e ni ala na kɛra cɛ danbe bɛ min ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa kɛ Bazoum ka avocat ye parce que Bazoum ye zon ye Niger nafolo ka Bazoum tɛ ye a sɔrɔ ka nɔgɔ a dun ka nɔgɔ Bazoum s'en fout de Niger parce que Niger ka tɛ a wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Kassim Tapo ninnu bɛ yen hali ni sabu kɛ hali n'u tɔgɔ de bɛ tiɲɛ walima hali n'u danbe de bɛ bɔ o la u ka sira foyi t'a la nafolo ka sɔrɔ dɔrɔn u ka wari de ye ala ye u ka fɛn bɛɛ ye ala ye o tɛ ala don o tɛ kira don o tɛ maloya cɛkɔrɔba lankolon anw y'a fɔ yan k'a man ɲi a tiɲɛ bangalen tɛ nin ye an y'a fɔ yan ko a tiɲɛ bangalen tɛ nin ye mɔgɔ bɛ Bazoum dɛmɛ tɔgɔ t'i la ni zon tɛ mɔgɔ bɛ Bazoum dɛmɛ tɔgɔ t'i la ni terroriste tɛ mɔgɔ bɛ Bazoum dɛmɛ tɔgɔ t'i la ni fasoden jugu tɛ Faransi de ye Bazoum diyagoya sigi Niger kɔnɔ mɔgɔ ma Bazoum sigi a taara kɛ zon ka avocat ye wallahi n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali Amadou Goufa ka avocat de Kassim Tapo ye n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali Yadi ka avocat de Kassim Tapo ye parce que kojugukɛla bɛɛ lajɛlen ka avocat de Kassim Tapo tɔgɔ in ye a tɛ ɲuman kɛ a tɛ ɲuman de kɛ wa ni ɲumankɛla tɛ jɛ a ye nin fɔ a depuis kunu n'an bɛ taa an bɛ se dɛ a tɔgɔ taara ye Niger kɔnɔ ye Kassim Tapo tɔgɔ yɛrɛ Niger liste la Bazoum dɛmɛbagaw la Kassim Tapo tɔgɔ yɛrɛ o la tɔgɔ jumɛn b'a la danbe kɛnɛ kan bi ni mɔgɔ lankolon tɛ halala den si tɛ sɔn ka Bazoum dɛmɛ bilahi muso ɲuman den avocat wari kana dan ka kɛ Bazoum bolo dɛ bilahi o tɛ kɛ Bazoum ka avocat ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Bazoum dɛmɛ mɔgɔ lankolon don fasoden jugu don ala jugu don an b'a ɲini Niger président fɛ i ka bɔ Niger ka na minɛ ka taa n'a ye Niger ka don kaso la ye an b'a ɲini Niger président fɛ bi c'est que Mali ni Niger bɛɛ kɛra kelen ye dula bɛ Nigérian bolo bi Niger bolo bi ka taa Kassim Tapo minɛ ka taa n'a ye ka taa sɛgɛsɛgɛ mun de la a kɛra Bazoum ka avocat ye a dula b'aw bolo bi dɛ a sira fana dayɛlɛn don Mali ni Niger cɛ aw kana sigi tuguni mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ yɛrɛ min ma boli a bɛ se k'olu minɛ mais minnu bolila an seko t'o la olu bɛ Faransi Cɛma Iber Kulibali mais Kassim Tapo bɛ Mali la a ye taa minɛ joona joona yan'a ka boli a fɔra k'a ye 16 milliards suɲɛ a tɛ sigi k'a kɛ dafasaja ye an m'a suɲɛ tɛ ne tun ye bâtonné de ne tun ye i filɛ i minɛna suɲɛni na Niger mɔgɔ taara Bazoum dɛmɛ a bɛɛ zon mɔgɔ kɛra Bazoum ka avocat ye a bɛɛ ye Niger nafolo buruja a bɛɛ ye Niger nafolo dun aw kana to yen dɛ Abdraman Tchani i ka sɔrɔsiw bila u ka taa minɛ ni i ka sɔrɔsiw bɔra Niger bi k'u bɛ taa minɛ Assimi tɛ ban mɔgɔ si tɛ ban Mali kɔnɔ Assimi b'a di aw ma a bɛ taa n'a ye ka taa don kaso la ye Niger ka fɛn fɛn fagara Kassim Tapo sen b'a la tɔɔrɔ fɛn fɛn Niger kaw sɔrɔ Kassim Tapo sen b'a la degun fɛn fɛn y'u sɔrɔ Kassim Tapo sen b'a la mɔgɔ min bɛ taa kojugukɛla dɛmɛ tɔgɔ t'i la ni kojugukɛla tɛ mɔgɔ min bɛ zon dɛmɛ tɔgɔ t'i la ni zon tɛ mɔgɔ min bɛ taa bingalikɛla dɛmɛ tɔgɔ tɛ e la ni bingalikɛla tɛ tɔgɔ foyi tɛ Kassim Tapo la terroriste jamana cila zon fasoden jugu a ye taa minɛ ka taa n'a ye anw ka sira foyi t'a la nɛgɛ tɛ anw na maliyɛn yɛrɛ tɛ n'an y'a fɔ ko ninnu bɛɛ ye zon ye a tɛ mɔgɔ bonya a tɛ nin kɛ a tɛ nin kɛ a dɔ tɛ nin ye a dɔ filɛ nin ye dɛ a ye taa minɛ aw ka taa n'a ye ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Buba Sumaworo ani terroriste de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan Karim Keita wari t'a bolo k'a di Buba Sumaworo ma Boubou Cissé wari t'u bolo tuguni nafolo fɛn fɛn sɔnna a bɛɛ banna sisan Buba Sumaworo ni jɔn de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ terroriste
an y'o fana dalilu sɔrɔ turalisiw bɛ video fɛn fɛn monté o b'a di Buba Sumaworo de ma k'a ka partager galon fɛn fɛn bɛ tigɛ turalisiw fɛ o b'a di Buba Sumaworo de ma k'a ka partager o bɛ sɔrɔ ka wari d'a ma a ye Buba Sumaworo lajɛ dɛ ale de bɛ nin fɛn n tɛna video sugu ninnu jouer quoi ka tɔgɔ ni commentaire d'u ma quoi n tɛna foyi d'u ma jusque ka ja yira filɛ Buba Fane aw ɲɛ b'a la tɔgɔ sɛbɛnnen filɛ a ka téléphone numéro filɛ Buba Sumaworo ale de bɛ nin video kolon ninnu partager WhatsApp groupe kɔnɔ Buba Fane di Buba Sumaworo n t'a dɔn n'aw ɲɛ b'a la ka ɲa a filɛ nin Buba Fane di Buba Sumaworo a ka téléphone numéro a ka tɔgɔ n'a jamu a fɛn bɛɛ filɛ ale de bɛ turalisiw ka baara la bi a tɛgɛ ni turalisiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'an bɛ taa an bɛ se walahi e bɛ sa tunga la bilahi ne kali ala la e bɛ sa tunga la e sen tɛ don Mali kɔnɔ tuguni e wa Buba Fane ani turalisiw de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi turalisiw ka journaliste kɛra Buba Fane bi turalisiw ka video partagerali kɛ Buba Fane bi turalisiw kumada kɛra Buba Fane bi a preuve bɛɛ lajɛlen bɛ yen a filɛ nin turalisiw bɛ galon fɛn fɛn tigɛ o b'a di Buba Fane de ma a filɛ nin a bɔra ka nin bila WhatsApp groupe kɔnɔ k'u y'an ka sɔrɔdasi 16 sɔrɔdasi k'u y'an ka sɔrɔdasi 16 de minɛ ko turalisiw y'an ka sɔrɔdasi 16 minɛ ko Asimi ninnu dɛsɛra Asimi ninnu tɛ se tuguni turalisiw de bɛ nin kuma ninnu don a da kɔnɔ orobo ye turalisiw de bɛ nin kuma ninnu don Buba Fane da kɔnɔ ale fana bɛ to video ninnu bila WhatsApp groupe sanfɛ o bɛ sɔrɔ k'a ka jeton d'a ma wa k'a fɔ français ye turalisiw b'a bolo yan dɛ aw minnu bɛ siran turalisiw ko kɛlɛ ɲɛ Buba Sumaworo kɛra turalisiw ye dɛ appel bɛ tɛmɛ ani turalisiw cɛ i y'a faamuya b'a la ni turalisiw bɛ kuma téléphone na turalisiw bɛ galon fɛn fɛn tigɛ bi o b'a bɛɛ lajɛlen di Buba Fane de ma k'a ka partager a preuve filɛ turalisiw ka image ale de b'a bɛɛ partager turalisiw ka video ale de b'a bɛɛ partager o ka laɲini tɛ foyi ye bi Mali sɔrɔdasi bɛɛ ka sa walasa i y'a faamuya b'a la Asimi ninnu bɛ se ka bɔ yen cogo min na u ka laɲini tɛ fila ye Mali sɔrɔdasi bɛɛ ka sa maliyɛn bɛɛ ka sa n'o kɛra maliyɛn dɔw na wuli Asimi ninnu kama k'u bɔ yen u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u mago tɛ Mali la bi u mago tɛ malidenw na hali an ka sɔrɔdasiw u bɛ ka c'est à dire que ŋaniya fila t'u la ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma bi a bɛɛ ka sa Buba Sumaworo de bɛ ninnu partager ka galon tigɛ ni turalisiw min tiri sigi mobili kɔnɔ k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a ye maliyɛn ye ka galon tigɛ ne tun ye Mali sɔrɔdasi ye n minɛna nin yɔrɔ la n filɛ nin tɛgɛ kɔnɔ o video ninnu bɛ ci a ma directement a b'a bila groupe sanfɛ walima a bɛ video ni kɛ ko mɔgɔ t'a ka video lajɛ a yɛrɛ de b'a partager WhatsApp groupe sanfɛ n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ e ju ka misɛn tɛ très petit devant nous ni e sera anw na o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la anw ma sɔrɔ so ni e sera ka ko dilan nin kɛlɛ in na o b'a jira k'a fɔ k'an bɛ galon de ka Buba Sumaworo i ka misɛn kunu fanga tun b'aw bolo anw de y'aw gɛn ka bɔ yen kunu aw tun bɛ président ko an de y'a bɛɛ tigɛ bi se tɛ e bɛ taa min wa kojugu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ lahara jɔn dɔ i bɛ ɲininka i filɛ de ka image fɛn fɛn partager nin kɛra Mali kɔnɔ Asimi ninnu dɛsɛra aw de ka baara nɔ don aw de ka tiɲɛni nɔ don Asimi bɛ k'aw de ka tiɲɛni c'est à dire que saya fɛn fɛn bɛ kɛ degun fɛn fɛn bɛ ka maliyɛnw sɔrɔ aw de y'a lase Mali ma parce que aw de ye président kolon dɛmɛ aw de ye président jugu dɛmɛ Buba Sumaworo mais comme i ye fali de i to kodɔn i y'a faamu foyi t'i kunkolo kɔnɔ ni fali b'o tɛ i ni bɛnbaga bɛ bɛn u b'i kun na kala tigɛ ne balimaw Buba Fane kɛra turalisi de ye n kali ala la ala min ka bɔn n ka kalili ma Buba Fane a kɛra Buba Fane ka jugu ni Amadu Gufa ye bi a ka jugu ni Yaya Agali ye bi a ka jugu ni Osama ye bi walahi bilahi Buba Fane kɛra turalisi ala kali de turalisiw bɛ galon fɛn fɛn tigɛ bi i y'a faamuya o b'a di Buba Fane de ma a b'a bila WhatsApp groupe kɔnɔ i mana turalisiw ka video fɛn fɛn ye i y'a faamuya b'a la ko ye nin kɛ ko ye nin kɛ Buba Fane de b'a bila WhatsApp groupe sanfɛ i mana turalisiw ka video fɛn fɛn ye WhatsApp groupe sanfɛ Buba Fane de b'a bila n'ale y'a bila CDR mɔgɔw bɛ bɔ k'a commenter n'a y'a bila i y'a faamuya b'a la imam ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ k'a commenter n'a y'a bila politiciens ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ bɔ k'a commenter Mali dɛsɛra nin kɛra tan k'a sɔrɔ a bɛɛ galon fin Buba Fane ka balo de b'a la bi Karim Keita wari t'o bolo tuguni i y'a fɔ Boubou Cissé wari t'o bolo tuguni mɔgɔ fɛn fɛn jɔlen tun bɛ Buba Fane